Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye juma ye, limanaw min bɛ tali kɛ utukalo ye tile 5 sɔrɔ san 2022 aw ka kunnafonidi gafew lakali waati selen filɛ nin an fɛ yan nɔ. Nin ye laadala jɛmukan ye don o don min bɛ ntɛnɛn kofɔ ka se tarata araba alamisa fo ka se jumadonyaw ma. Limanaw nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la. Ka kunnafoni gafew kɔnɔ kuma minnu sɛbɛnnen don nanzarakan na ka bama yɛlɛma aw ye bamanankan na, o ye an ka baara ye. Ayiwa, an b'aw fo dantɛ foli min na an lamɛnnen don radio Joliba fana ka Bamako yan nɔ ani segukaw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a fɔ a ɲɛna aw danse kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan. Gafe minnu bɛ yan limanaw an b'a tulo lasɔmi a bakurunbaw la fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔ walawala aw ye. Min ye l'indicateur ye ale bɛ yan nɔ. L'indicateur y'a jira k'a fɔ an ka baarakɛlaw ka lafasalikuluba n'u k'a ma ko Union nationale n bɛ hakɛ to ɲini k'aw fɛ, Union nationale des travailleurs du Mali UNTM. Ayiwa, ko ale ye kangarida gɛlɛn de ta ka ɲɛsin gouvernement ma, k'a bɛ kalo 1 de di gouvernement ma, k'u ye sariya 2 de ta, sariya 2 min n'a bɛ tali kɛ baarakɛla dɔw n'o ye collectivité territoriale baarakɛla dɔw ye n'o ye contractuels ye. Limanaw ko olu ka segin u ka minan kɔrɔ kɔnɔna la, u bɛ k'u bila ka taa minan dɔ kɔnɔna la n'o ye fonction publique yɛrɛ ale minan ye, ko o man ka kɛ sabu a bɛna dɔ de fisaya dɔ ye. Ko kɔsa in na o misali kɛra a kɛra mankan caman de ye baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛna an da don o la sisan l'indicateur kɔnɔna la. O mana bɔ yen, l'essor bɛ yan nɔ. L'essor y'a jira k'a fɔ Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana Laginɛ Conakry, limanaw Laginɛ jamana ko nin ye paraɲɛba belebeleba de talen ye Mali ni Laginɛ cɛ, tɛgɛ ni ɲɔgɔnma, badenya ni sinjiya. Limanaw o bɛ se ka don ba la cogo min na, ko an ka minisiri damadɔ bɛ yen olu kun taara cidenya la jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale tɔgɔ la, u taara folikan di ayiwa a tɔɲa ma n'o ye Mamadi Dunbiya ye. Limanaw u ma dan o ma dɛ, kunungo conseil des ministres min kɛra an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ. Conseil des ministres min kɛra Laginɛkaw fɛ ko an ka minisiri ninnu olu yɛrɛ o kɛnɛ kan. Limanaw min ɲɔgɔnna yɛrɛ ma deli ka kɛ fiyewu. Nin b'a jira k'a fɔ badenya ayiwa du kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen Mali ni Laginɛ a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. I b'a fɔ duba kelen kɔnɔ ko. O mana bɔ yen, l'indépendant bɛ yan nɔ. L'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ka finitigi maa 49 minnu bɛ yen ni ayiwa a jirala k'a fɔ a kuma cayalen don bi kosɛbɛ. Ko Fɔr Ɲasin bɛ n'ale de ye Lomé jamana ɲɛmɔgɔ ye. Yɔrɔ ale de bɛ kuma ɲɔgɔnya la nin ko in na, ko nka a bɛ n'a fɔ ayiwa ko in a tɛmɛna o bɛɛ lajɛlen kan sabu Macky Sall ni ayiwa Umaru Sissoco Embalo. Macky Sall yɔrɔ ale ye farafinna keleya tɔnba ɲɛmɔgɔba ye bi. Umaru Sissoco Embalo ale fana ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye, ko ninnu fana bɛ fɛ k'u sen don ko in na ka se ka kuma ɲɔgɔnya boloda. Limanaw kunnafoniw dira k'a fɔ bamanciw bɛ munumunu zalo la an ka jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla an ka finitigiw olu bɛ ka dankari kɛ u la kuma bɛɛ, nka a jirala k'a fɔ dugu damadɔ bɛ yen bamanciw u yera o yɔrɔw la. Ayiwa, a bɛ fɔ minnu ma ko yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Bale, Nara, Tingole ani Fana fanfɛlaw, ko bamanciw yera o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. L'indépendant ka kuma y'o ye. Le soir de Bamako ale fana kumana. Soir de Bamako ko politique tɔn min ye Adema ye, Adema kɔni fɛla tɛ dɔwɛrɛ bi ko Choguel Kokala Mayiga ka walan sɛmɛ yɛrɛ de, sabu ko a ka premier ministre in bila a ka taa i jija kalata baaraw la. A yɛrɛ n'a bɛ jamanakuntigiya ɲini a ka t'o baaraw kɛ. Maa dɔ bɛ maa min bɛ yen ayiwa olu kɔni ɲɛ b'a la a tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ ni farafarali tɛ. Ayiwa, Mari Macha Jara o ye Adema ɲɛmaa ye, kunungo olu ye politique tɔn dɔw bisimila, a kuma fɔra o de kɛnɛ kan. An bɛna o lakali aw ye sisan. O mana bɔ yen, Nouvelle Horizon fana bɛ yan. Limanaw Nouvelle Horizon ko yɛrɛwolo debout sur les remparts ni jɛkulu belebeleba min filɛ n'a a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ. Ayiwa, jamana kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen ka i da don o la. Ko u ye jɛrɛ dɔ kɛ kunungo. Jɛrɛ in kunnafonidi kɛnɛ kun don an ka radio so dɔ sanfɛ yan nɔ. U yɛrɛ ko min ma ko adresse à la nation. Limanaw o kɛnɛ kan gɛlɛyaba min b'an ka jamana kɔnɔ sisan n'o ye foyi tɛ se ka san
aya ko gouvernement a bɛna fɔ fɛɛrɛ t'u bolo dɛ yɛrɛwolo yɛrɛ de da ye nin fɔ yɔrɔ ni yɛrɛwolo ye nin fɔ limanaw nin b'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa gɛlɛya in a bɛ yen olu minnu ye fanga dɛmɛbaw ye limanaw ko yɛrɛwolo ko colonel Asimi Goita u b'a ɲini a fɛ a ka fɛɛrɛ belebelebaw de bila sen kan walasa nin ko in bɛ se ka taga bɔ Mali da la cogo min na an bɛn'o lakali aw ye limanaw mana bɔ yen la Zeko welewele ale bɛ yan nɔ a ko cɛ dɔ bɛ yen ale tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ fa kununko o kɛra pont filanan sanfɛ n'o ye pont Fadi ye nka ala ni brigade fluviale mɔgɔw ka wulikajɔ cɛ in a ni sera ka kisi les Échos welewele y'o kuma fɔ limanaw min ye l'indicateur du renouveau an bɛ fasiri daminɛ ni ale ye ka jira k'a fɔ UNTM o ye a bakurunba kuma ye nka Union nationale des travailleurs du Mali o de tɔgɔ in ye n'o ye baarakɛlaw olu ka Mali baarakɛlaw fanba bɛɛ lajɛlen de bɛ nin jɛkuluba in kɔnɔna la ayiwa baarakɛlaw ka lafasalikuluba de don u y'a jira k'a fɔ u bɛ kangari da Mali gouvernement ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangabulon min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don baarako ma n'o ye ayiwa ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social UNTM ko ale b'a ɲini u fɛ ko u ye sariya dɔ ta sariya min bɛ yen n'u kama décret min taara février kalo tile 22 san 2022 min b'a yira k'a fɔ ko ayiwa maa dɔw bɛ yen n'o ye kɔsa in na contractuel dɔw don minnu ni o ye collectivité contractuelle ye k'olu bɛna don forobaca la n'o ye fonction publique ye décret filanan a na kɛ o taara min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 26 san 2022 min b'a yira k'a fɔ fana ko ayiwa maa dɔw bɛ yen olu bɛna bila u ka hakɛw kɔnɔna la ko nin décret fila min filɛ nin ye UNTM y'a jira k'a fɔ ayiwa u bɛ kangari da gouvernement ye kama an b'an kuma la u ka décret fila in u ka a bɔ yen pepewu u ka jɛ décret fila in kɔ n'o tɛ a bɛna kɛ sababu ye ka baarakɛlaw yɛrɛ dama de kari ɲɔgɔn na sabu n'i ye baarakɛla dɔ ta min ni jɔyɔrɔ min b'a bolo a ma ayiwa a ye fonction publique a ma kɛ fonctionnaire ye yɔrɔ ni fonction publique bi kɛ limanaw i b'a sɔrɔ ɲɔgɔndan de bi kɛ ninnu filɛ nin ye u ma o ɲɔgɔndan kɛ walima ayiwa diplôme min b'u bolo catégorie minnu bɛ yen i n'a fɔ catégorie B ni catégorie A n'a ɲɔgɔnnaw n'a fɔra i ka catégorie B i k'o ta ka t'o bila catégorie A o bɛ baara min kɛ yɔrɔ o tɛ kelen ye u ma kalan kelen kɛ wa diplôme kelen t'u bolo UNTM y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kow de bɛ ka labɛn nin décret fila in kɔnɔna la ka collectivité territoriale o baarakɛlaw n'o ye contractuel ninnu ye ayiwa minnu bɛ yen ni a caman ye lakɔli karamɔgɔw ye walima dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ye baarakɛla wɛrɛw ye ko a jateminɛnen don k'a fɔ olu dɔw bɛna ta ka t'u bila foroba cakɛyɔrɔ la k'a sɔrɔ dun a dɔw bɛ yen min tɛ kɛ planificateur ye i b'a sɔrɔ o bɛ kɛ inspecteur des finances walima administrateur civil ni dun ye nin jɔyɔrɔ ninnu lajɛ limanaw a bɛ fɔ min ma ko école nationale d'administration n'o ye ENA ye i bɛ tɛmɛ o de fɛ fɔlɔ i b'o ɲɔgɔndan de kɛ ka sɔrɔ ka nin jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ o collectivité maaw olu de tan bɛ limanaw ka taa k'u bɛna taa cogo nin jɔyɔrɔ ninnu na UNTM y'a jira k'a fɔ u bɛ lasɔmini kɛ joona wa kalo kelen u b'o de di gouvernement ma a k'i kɔ don nin décret fila in na joona n'o tɛ ni maaw hakili b'a la waati min na gouvernement kun y'a ɲini ko ka saraw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye a waati la ni ayiwa baarakɛlaw yɛrɛ dama wulila ka mankan ci dɔw ko dɔw bɛna fisaya dɔw ye dɔw ka sara bɛna caya ka tɛmɛ dɔw ta kan ko dɔw bɛ yen nɔ diplôme min b'u bolo olu ka diplôme ka girin ni minnu ta ye olu ka saraw bɛna kɛ kelen ye a mankan cayara kosɛbɛ UNTM a waati la mankan cayara dɔw yɛrɛ UNTM jalaki kosɛbɛ a waati la nka o fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ o la n'a fɔra k'a fɔ bi nin ɲɔgɔnna ko wɛrɛ bɛna ta ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ n disi ka ye u bɛ kangari da gouvernement ye u kana nin décret in ta fiyewu n'o tɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka maa minnu bɛ yen n'u tɛ ɲɔgɔn ye forobaca yɛrɛ siraw kan fiyewu n'o ye collectivité maaw ani fonction publique maaw ye u kana taa u kari ɲɔgɔn na ko kura UNTM y'a jira k'a fɔ ko olu tun y'a ɲini furanjɛla fanga in fɛ ko u b'u mada fɔlɔ u tɛ laɲini foyi kɛ baarakɛla bɛɛ k'i mada nin waati in na sabu bɛɛ bɛ jamana ko de la ko gouvernement kana filɛ k'a kɛ i n'a fɔ o ye dɛsɛ bolo walima fɛn wɛrɛ de ye u bɛ ka furanjɛla fanga in u bɛ k'a dɛmɛ de a bɛɛ kun ye maliko in de ye mali bɛ se ka basigi n'a fɔra ko bɛ fɔ ko gouvernement kana lajɛ ka tila ka sira wɛrɛ bɔ ka taa baarakɛlaw fisaya dɔ ye ayiwa sira wɛrɛ kan n'o dun kɛra limanaw ko gouvernement u bɛ kangari da u ye yanni utu kalo in ka ban u ka nin décret fila ye u k'a bila pewu
kunnafoni filɛ nin limana u yana an ka segi ale l'indicateur kelen ma o mana bɔ yen l'essor bɛ yan nɔ l'essor kumana limana ko an sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Guinée ye Mali ni Guinée k'a bɛna fɔ paraɲɛ belebeleba de talen filɛ nin ye jamana fila in bɛ se ka a ya baara ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na don nataw la a jala k'a fɔ Mali minisiri 5 ɲɔgɔn na olu tun bɛ taama na araba ani alamisa tɛmɛnen Guinée jamana kan a jala k'a fɔ Guinée jamanakuntigi n'o ye colonel Mamadu Doumbia ye ale yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna la limana ale ye foli de da ninnu ka taama in kan ka taa u taara bɔɲɔgɔnya min kɛ ni bɔɲɔgɔnya in tɛ dɔwɛrɛ ye limana ka a jira Guinée jamana la k'a fɔ CEDEAO ni UEMOA ye ɲangi min ta Mali kan ni a jarala k'a fɔ ɲangi ayiwa binkani de don wa a tɛ sariya kɔnɔ ka hadamadenw ni tɔɔrɔ CEDEAO ani UEMOA u ye mun ta ka Mali sɛgɛrɛ ayiwa ko Laginɛ jamana kelen pewu de sera ka Mali dɛmɛ Laginɛ jamana kelen de sera k'a fɔ aw ye anw dɔ de ye aw ye anw badenw ye anw tɛ se ka maa min mana aw kɛlɛ anw tɛ se ka fara o kan ka aw kɛlɛ anw bɛ fara aw de kan ka maa kɛlɛ an tɛ fara maa kan ka aw kɛlɛ limana o de hakilila tara o de bonyamasegi an ka minisiriw taara o bonyamasegi ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma a ɲɛmɔgɔya minisiriw ɲɛmɔgɔya tun bɛ Abdoulaye Diop de bolo Abdoulaye Diop min ni ayiwa ale kumana kunnafonidilaw fɛ a y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye limana ko colonel Mamadu Doumbia y'a jira k'a fɔ ale badenkɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ayiwa ko a bɛ foli d'a ma a bɛ foli di Mali jamanadenw fana ma wa Mali jamanadenw fana u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kelen min bɛ yen bi ni badenya ni sinjiya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ limana o ye Laginɛ jamana ye sabu maa o maa bɛ yen k'a b'i dɛmɛ k'i to gɛlɛya kɔnɔ limana o de ye nin ye o la an bɛ don min na ko bi ayiwa Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko in yɛrɛ min kɛra la balana ko ba ye limana o de k'a fɔ min ɲɔgɔnna yɛrɛ ti kɛ fiyewu jamana ka sigi min n'u bɛ to k'a kɛ minisiriw ka laadala sigi u k'a ma conseil des ministres yɔrɔ conseil des ministres jamana kunkanko kuma bɛɛ de bɛ fɔ o kɛnɛ kan n'a fɔra k'a fɔ jamana wɛrɛ ka minisiriw ka taa ye o kɛnɛ kan a bɛ n'a fɔ misalila n'i ye duba sigi limana o dubadenw olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ gundola kuma minnu fɔ o ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ o tɛ bɔ so kɔnɔ o de ye jamana conseil des ministres ye ko o conseil des ministres min kɛra u ma a datugu Mali minisiriw ɲɛ colonel Mamadu Doumbia a ko minisiri minnu bɛ yen n'olu bɔra Mali la a ye na an ka sigi aw ni anw de ye kelen ye an tɛna foyi dogo aw la an ka jamana kunkanko kibaruya la sabu n'a fɔra k'a fɔ Guinée i ko Mali n'i ko Mali i ko Guinée limana ko min ye o tiɲɛ yɛrɛ tara maa minnu nɔfɛ o ye Kwame Nkrumah ye o tiɲɛ tara Modibo Keïta o tiɲɛ tara ayiwa Ahmed Sékou Touré olu de nɔfɛ olu minnu y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Laginɛ nanzaraw y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ nin bɛɛ ye jamana kelen de ye Abdoulaye Diop ye nin kuma fɔ a ye sinsin nin kan kosɛbɛ a ko dakan kelen ani kuntilenna kelen wa fara ɲɔgɔn kan o de ye Mali ni Laginɛ ta ye nin kɔni kɛra a balila an ka minisiriw bɛɛ la minnu taara taama in na sabu u tun ma sigi n'a ye colonel Mamadu Doumbia Laginɛ jamanakuntigi a ye nin min kɛ nin ye ka u ka conseil des ministres n'o y'u ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn in bɛ to ka kɛ k'a dayɛlɛ an ka minisiriw ye olu ka y'a kɛnɛ kan kuma o kuma bɛ yen k'o ye gundola kuma ye a bɛɛ fɔra u ɲɛna nin b'a jira k'a fɔ Mali ni Laginɛ jamanaw fɛn wɛrɛ tɛ dɛ foyi dogona tɛ yen bilen ni jamana fila in ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ baaraw ka fara ɲɔgɔn kan jamana fila in denw olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don dɔ a ka fɔ ko Mali ni Laginɛ nin bɛɛ ye jamana kelen ye wa u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni filɛ nin limanaw ne ka kuma tɛ l'essor de ye nin fɔ o mana bɔ yen l'indépendant ka kunnafoniw la bi a y'a jira k'a fɔ ko bi na min ye finitigi maa 49 minnu bɛ n'o ye Côte d'Ivoire finitigiw ye yɔrɔ a kun fɔra k'a fɔ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kun jɔra pewu a kuma la nka a bɛ n'a fɔ kumaɲɔgɔnya min n'o jɔra ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye min bɛ tali kɛ Union africaine ɲɛmɔgɔba Macky Sall n'o ye Sénégal jamana faama ye ani Guinée Bissau jamana faama Umaru Sissoco Embalo ale yɛrɛ ye CEDEAO kotigi ye bi yɔrɔ o ni cɛ fila limana ko ka fara Faure Gnassingbé kan ayiwa ko in a bɛ fɛ ka kɛ maaw ko ten k'a bɛ fɛ ka kɛ affaire d'État ye sabu a bɔra Mali ni Côte d'Ivoire cɛ togo min na Mali jamana y'a jira k'a fɔ ko ale k'i da don ko in na ale ka kɛ kumada ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ k'a bɔr'o la sisan ayiwa Macky Sall ni ayiwa Umaru Sissoco Embalo ninnu cɛ fila fana y'u jɔ ko olu fana na kuma ko in na l'indépendant y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla u m'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni
u bɛna kuma faso min fɛ walima u bɛna baara min kɛ nin ko in na nka k'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni a tɛmɛna Mali ni Côte d'Ivoire yɛrɛ ka ta dɔnniya kan a tɛmɛna Togo fana ta kan sabu ko in taara ka dankɛ bi min ye Macky Sall ani Umaru Sissoco Embalo limana ko ni cɛ fila y'a jira k'a fɔ k'u na u da don ko in na walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na yɔrɔ kɔsa in na min ye Togo jamanakuntigi ale ye an ka ministre an k'a fɔ Mali finitigi ɲɛmɔgɔw ani Côte d'Ivoire finitigi ɲɛmɔgɔw olu bisimila kuma ɲɔgɔnya kɛra nka a bɛ n'a fɔ halisa bɛn ma kɛ ko la fɔlɔ sabu Côte d'Ivoire de kɛmɛ k'a ɲini ko fɔ ale ka finitigiw ka bila Mali dun y'a ɲini Côte d'Ivoire jamana fɛ fɛn damadɔ bɛ yen k'ale b'o ɲini u fɛ u ka bɔ k'a fɔ diɲɛma ɲɛna u ye nin min kɛ Mali la a ma ɲɛ wa u bɛ Mali bonya fɛn fɛn ye Mali jamana ka nin lahalaya ninnu ye u bɛ u ka yafa deli Mali fɛ Côte d'Ivoire ko ale de t'o kɛ Mali fana ko ko in a bɛ sariya de ka bolo kan wa Mali de y'a ɲini fana ko ka kuma ɲɔgɔnya o boloda limanaw bamananw ko ten ko kulu b'a nɔ na ayiwa maa de bɛ taa kulu sɛgɛrɛ kulu tɛ maa sɛgɛrɛ Côte d'Ivoire jamana filɛ nin ye ka wuli k'i jɔ bi ko kuma ɲɔgɔnya ko u ka taa ni o ye sabu u ka minisiri min bɛ yen n'o ye Amadu Kulubali ye ale de ye u ka gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye ale y'a jira k'a fɔ conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen ko u bɛna kuma ɲɔgɔnya u b'o de bila ɲɛ Côte d'Ivoire jamana kuma fɔlɔ nin na ngolu y'a ɲini de ko ka u ka finitigiw di ko n'o tɛ k'u na nin kɛ u na nin kɛ limanaw o de siratigɛ la ko nana se gɛlɛya yɔrɔ dɔ la fo Macky Sall ani Umaru Sissoco Embalo olu fana ko k'u b'u da don ko in na limanaw b'a jira k'a fɔ a bɛ ka se yɔrɔ dɔ la ayiwa fo nɛgɛ ka tigɛ fanda de la o mana bɔ yen l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni dira k'a fɔ bamanciw bɛ ka ye Mali fan caman fɛ bi min ye bamanciw ye k'u ka senɔ bɛ ka caya yɔrɔ caman na dugu dɔw bɛ yen Bale Nara Tingole ani Fana a jarala k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu ko bamanciw yera nin yɔrɔ ninnu na yɔrɔ kɔsa in na min ye Mali finitigiw ye olu ye wale dɔw ta ka ɲɛsin bamanciw ma o kɛra ɲɔnɔ mara la Sokolo a kɛra sababu ye a bɛ bamanci maa 50 ɲɔgɔnna bɔ olu de bɔnɛna u ni na a ko senfɛ a bɛ n'a fɔ o kɔni bɛn tɛ bamanci ninnu ma u yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye limanaw k'u ka walejugu ka dɔ fara a kan a jarala k'a fɔ araba utukalo tile 3 tɛmɛnen na ko maa caman de yera marifatigiw minnu ma lakodɔn minnu yera Bale ale fanfɛlaw la o ye kungo dɔ ye kungo min ni a filɛ nin ye fo Naramara fanfɛlaw la o kungokolonba in fana o bɛ tɛmɛ Sokolo fɛ ka taa fo Wagadugu ale ye kungokolonba in kɔnɔna la a jarala k'a fɔ utukalo tile fɔlɔ fana ko cɛ marifatigi dɔw fana yera u bɛ motow sanfɛ olu tun bɛ munumunu zaliw la min ye Susa ale kungokolonba in kɔnɔna la a filɛ nin ye Falakɔ o commune rurale kɔnɔna la Tengole a bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ Fana mara de la nin b'a jira k'a fɔ hali ko Kolokani ka taa Jijeni limanaw ko bamanciw yera nin yɔrɔ kofɔlen in na fasiri disɛbɛn ko ale bɛ fasiri sɛbɛn waati min na o kuma tun bɛ ka fɔ o waati fana nin b'a jira k'a fɔ janto yɛrɛla kɔrɔcogo ka ɲi Mali finitigiw ni kibaruya min dilen filɛ nin ye u ka wuli k'u jɔ joona nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ka larawe walasa bamanci ninnu u kana tiɲɛni kɛ kokura kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako bi yan nɔ min ye soir de Bamako ye politiki kunkanko kibaruya bi yan nɔ limanaw a jarala k'a fɔ politiki tɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko Adema PASJ o ɲɛmɔgɔba Mari Macha Jara limanaw araba tɛmɛnen utukalo tile 3 san 2022 ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye politiki faraɲɔgɔn jɛkulu dɔ ye ayiwa o taara bɔn Adema PASJ maaw ye u dagayɔrɔ yɛrɛ la o ɲɛmɔgɔ Boubacar Diallo Padem u taara bɔ Adema comité exécutif de u dagayɔrɔ la Bamako kurakaw fɛ yen kɛnɛ in ka ye min ye Adema ɲɛmɔgɔba Mari Macha Jara limanaw a ye kuma ta a ko olu y'a ɲini Mali premier ministre fɛ a ka walan sɛmɛ kuma in a b'a ɲɛfɔ bi kun jumɛn na u y'a fɔ a ko dɔwɛrɛ tɛ u m'a fɔ k'a kɛ i n'a fɔ Choguel de ka ko man di u ye dɛ o tɛ sabu kuma min bɔra Choguel da o de b'a jira k'a fɔ Mali premier ministre ayiwa fɛla min b'a la bi o de ye maa minnu b'a nɔfɛ minnu n'a ka surun a bɛ fɛ ka ayiwa olu de kɛ maaw ye ka olu bila maa tɔw sanfɛ k'o dun tɛ se ka ɲɛ
emi ibe jɔyɔrɔ min na bi o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye n'a fɔra k'a fɔ e tɛ maaw fara ɲɔgɔn kan fo ka maaw fara aya Mari Macha Jara ko o tɛ se ka ɲɛ olu tɛ se k'u da don o ko kan olu bɛ min ɲini Mali premier ministre fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ka walan yɛrɛ de sɛmɛ pewu a ka t'i labɛn ka kalata labɛn n'a bɛ fanga ɲini a ka taa fanga ɲini a kana kɛ maaw farafarali sababu ye min ye Adama Péage ɲɛmaa Mari Macha Jara soir de Bamako kɔnɔna la bi limanaw a y'i kanto k'a fɔ o dɔrɔn de ye olu fɛla ye n'o tɛ ni kalata nana kɛ nin cogoya in na ka Choguel Kokala Mayiga to premier ministre la ko olu dan b'a la k'a fɔ a tɛna kɛ so caman ye jiri ye wa a tɛna kɛ maa ye maa min bɛna maaw fara ɲɔgɔn kan a kɔni bɛna kɛ maa ye maa min bɛna politikimaw ka dɔ fusaya dɔ ye ka politikima dɔ ka jɔyɔrɔ di dɔ ma ka dɔ to yen o dun mankan tan tɛ Mari Macha Jara ko u ye nin kuma in fɔ ka da nin de kan o mana bɔ yen soir de Bamako ka kuma kelen la a ko Côte d'Ivoire ka den maa 300 olu de tun bɛ Mali la yan nɔ limanaw ko ninnu mɛnna yan dɛ san 20 ayiwa Mali ye ninnu bisimila jatigiya yɛrɛ la limanaw a jala k'a fɔ san 20 i y'o kɛ dugu o dugu la i kɛra o dugu dɔ ye nka limanaw bamananw ko ten ko jirikuru mana mɛn ji la cogo o cogo a tɛ se ka kɛ bama ye Côte d'Ivoire ka den minnu bɛ yen ni Côte d'Ivoire kɛlɛ sababu la yɔrɔ Côte d'Ivoire kɛlɛ a tago 2 de kɛra fɔlɔ o kɛra san 2002 ka taa bila san 2007 la filanan o kɛra san 2011 ka taa bila san 2012 la a sen fɛ limanaw a bɛ se Côte d'Ivoire ka den maa 350 ma o bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ka taa i kun dogo kɛlɛ o ɲɛsiran ɲɛma minnu nana Mali la yan limanaw o bɛ se maa 300 ma minnu bɛ yen ni ayiwa jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba tɔgɔ la n'u k'a ma ko HCR limanaw ale de ye ninnu n'u k'a ma Agence des Nations Unies ale de ye ninnu bisimila k'u dɛmɛ Mali sigi la u bɛ se ka ayiwa Mali sigi kɛ hɛrɛ la cogo min na an ka fangabulon min bɛ yen ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation ale fana y'i bolo duuru ninnu kɔrɔ ka u bisimila k'a daminɛ u nadon limanaw san 20 fo ka n'a bila bi la limanaw ko ninnu ka sigi Mali kɔnɔ yan tɔɔrɔ foyi ma u sɔrɔ fo ka n'a fɔ bi u segira ka taa u fa jamana na n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye sabu Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw de y'a ɲini ko maa o maa bɛ yen ko i ye Côte d'Ivoire ka den ye k'i bɔra Côte d'Ivoire kɛlɛ de y'a sababu ye k'a ɲininen don i fɛ i ka segin ka na jamana kɔnɔna la o de sababu la ayiwa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ Mali kɔnɔna la a bɛ se maa 300 ɲɔgɔnna ma olu kɔni filɛ nin ye ka bayibayi di Mali jamana ma ko u y'u kɔdon Mali jamana na bi nin b'a jira k'a fɔ limanaw ninnu ye san 20 min kɛ Mali la u yɛrɛ kumana koyi dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko san 20 walima san 22 i y'o kɛ jamana min na ko olu kɔni folikan de bɛ yen olu b'o di Malidenw ma sabu Malidenw ye olu kɛ i n'a fɔ masakɛw de ko olu bɛ taa bi u masalama de a bɛ n'a fɔ maa min bɔra ka jamana na ka na dinaya la dinan masakɛlama limanaw o de bɛ ka bɔ Mali la ka taa ayiwa Côte d'Ivoire jamana kan bi ni nin kuma fɔra Côte d'Ivoire ka den dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Mali baniyanfan ani Côte d'Ivoire babayanfan o bɛɛ lajɛlen de ye sigiɲɔgɔn jamanaw ye a bɛ n'a fɔ Sikaso fanfɛlaw ka taa Côte d'Ivoire ale fanfɛlaw la o bɛɛ lajɛlen ye maa kelenw ye ayiwa siya kelenw don furuɲɔgɔnyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ badenyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin b'a jira k'a fɔ maa bɛɛ bɛ fili dɛ nka ko olu ka sigi la Mali la yan tiɲɛ la fili de dɔgɔyara a ko la wa olu wasalen u bɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ka taa u fa jamana na n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye kunnafoni fila ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ o mana bɔ yen limanaw min ye Nouvelle Horizon ye an bɛ don a kɔnɔ a kumana Nouvelle Horizon ko min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart jɛkuluba ayiwa u kumana gɛlɛya min bɛ Mali kan bi n'o ye n tɛ san sɔngɔ min d'an bɛ fɛnw kan bi sannifɛnw kan u kumana a kan ko u b'a ɲini gouvernement fɛ ayiwa gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigi colonel Assimi Goïta k'a ka fɛɛrɛ belebelebaw de bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya min bɛ Mali bɛ lahala min kɔnɔna la bi k'a bɔ a kɔnɔna la ko gouvernement yɛrɛ olu ka jate la gouvernement a bɛna fɔ fɛɛrɛ yɛrɛ de t'u bolo nin gɛlɛya in banni na yɛrɛwolo debout sur le rempart kunungo alamisa min bɛnna utukalo tile 4 ma limanaw u ye nin gɛlɛyaba min n'a b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye foyi tɛ se ka san bi ka a gɛlɛya ka da kɛnɛ kan ka barolasigi k'a kan min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart a ɲɛmɔgɔ a kuma lasela Adama Jara dit Ben le cerveau limanaw a y'a jira k'a fɔ olu kan ka bɔliba dɔ kɛ bi juma bi jumadon in na k'u bɛna lettre dɔ kɛ ka t'o di jamanakuntigi ma colonel Assimi Goïta ayiwa palais de la culture la k'u bɛna bɔli min kɛ k'a fɔ a ɲɛna
ko MINUSMA olu kɔni bɛ fɛ ka ɲini MINUSMA ka Mali bila ko u ye jɛrɛ min kɛ kunun ko min ma ko adresse à la nation limana u jɛrɛ in kɛnɛ kan u ma ɲinɛ waati yɛrɛ na cogoya kama min bɛ sisan n'o ye gɛlɛyaba in ye foyi tɛ se ka san Adama Jarabi Ben le cerveau a ko Mali gouvernement tɛ se k'a fɔ k'a bɛ bɔ k'a bɛ yafa wɛrɛ deli jamanadenw fɛ ko o kuma tɛmɛna u ka fɛɛrɛ de ɲini joona gɛlɛya in na gouvernement min n'a bɛ sisan n'o ye furanjɛla fanga ye a ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa dɛ a bɛ se k'a yoboyaba olu de nana k'u bɛ fɛɛrɛ ɲini gɛlɛyaw la n'a fɔra k'a fɔ don o don dɔ bɛ ka fara gɛlɛyaw kan ka taa fɛ furanjɛla fanga ko n'u tɛ se k'u ka taa ka bɔ yen sabu ko min bɛ senna nin malidenw tɛ se k'u sigi gɛlɛya kunna kuma bɛɛ gɛlɛya a fɔra k'a fɔ CEDEAO ka gɛlɛya o de kɛra an dala gɛlɛya ye o wulila ka bɔ yen bi gɛlɛya wɛrɛ bɛ ka na min ka jugu hali CEDEAO ka gɛlɛya ye an b'o de kɔnɔna la bi Yɛrɛwolo debout sur le rempart min ye Sidiki Kuyate ale fana ye kuma ta ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ jalaki bɛ Mali jagokɛla dɔw de kan jagokɛla jugu dɔw bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don ka balo mara ayiwa magasin kɔnɔna la u tɛ bɔ n'a ye fiyewu de mana ko gouvernement k'ale ɲini ka taa magasin ba minnu bɛ yen ni balo feerelaw ka taa u ka magasin kɔnɔna la balo minnu dogodogolen don kɔnɔna la de mana ka sɔrɔ don maaw bɛ ka kule balo sɔngɔ la bi ko ka taa ayiwa a lajɛ Sidiki Kuyate ko ale ka fɛla y'o ye min ye maa sabanan min tun bɛ kɛnɛ kan Dirisa Mɛmɛnta ale fana ye Yɛrɛwolo debout sur le rempart kuma lasaliya dɔ ye ale ko commerçant minnu bɛ yen n'o ye jagokɛlaw ye ni jamana bɛ u dɛmɛ a fɔ min ma ko exonération n'u bɛ balo bɔ jamana kɔ kan ka taa feere ka bɔ jamana kɔnɔ yan ka taa feere jamana kɔ kan jamanaw k'u kana dɔwɛrɛ kɛ u ka magasin ninnu bɛɛ lajɛ wa jagokɛla fɛn fɛn bɛ yen u k'u bɛɛ lajɛlen minɛ min tɛgɛ tara nin la taaya wɛrɛ kana sɔrɔ o la dɛ jamanaw u k'o don kaso la sabu jamana tɛ se ka kɛ ko jamanaden dɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔ ka hɛrɛ de bɛ o gɛlɛya la o tɛ se ka kɛ o jamanaw Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ dɛ ne ka kuma tɛ o mana bɔ yen les échos welewele an bɛ don a kɔnɔna la teliya yɛrɛ la a jarala k'a fɔ nin ye cɛ dɔ ye limanaw nin tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ kɛ yɛrɛfa su de ye kunungo k'a tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ fa ayiwa kunungo pɔn filanan min n'u k'a ma pɔn fad alamisa utukalo tile 4 nɛgɛ kanɲɛ 8 waati ayiwa san musumusu ni walima sumaya dalen waati min na limanaw bɛɛ bɛ ka i ka baara yɔrɔw sɛgɛlɛ jaa ni cɛ in ale bɛ ka lahara de ɲini a jarala k'a fɔ ni cɛ min filɛ ni ayiwa a tun bɛ taxi dɔ de kɔnɔ limanaw a na kɛ a n'a furumuso yɛrɛ de kun don o tun bɛ taxi kɔnɔna la o tun bɛ pɔn fad ale sanfɛla la u y'u to taama de la maa caman maaw bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ taama na a sina ka taxi dayɛlɛ ten limanaw k'i to pɔn sanfɛ ka i fili ka i ben ji la min ye moto taxi bolila dɔ ye Lasana Jire ale yɛrɛ ko in kɛra ale ɲɛna ale y'a bɛɛ lajɛlen ye a ko maaw bɛ boli la pɔn in sanfɛ waati min na cɛ in filɛ nin ye ka pɔn nɛgɛw minɛ ka sin k'i fili ji la ten bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna maa si kɔni ma se ka foyi kɛ nka ko brigade fluviale min filɛ nin ye bada in na ye limanaw o de sera ka wuli k'i jɔ joona joona ka cɛ in k'a magɛn sabu ko jiwoyo yɛrɛ y'a ta ka bɔ pɔn filanan na fo ka taa n'a ye pɔn de martyr la ala faranga a bɛna fɔ ji yɛrɛ de y'a kisi dɔɔni n'o tɛ limanaw n'a kun taara bɛn ni fɛn bɛ fɛn na ji kɔnɔna la limanaw o kunna kɛ a sababu ye brigade fluviale ma olu kɔni sera ka ni kisi limanaw dɔw yɛrɛ ko maa don ko maa kunkolotɔ don ko a kunkolo man ɲi kunnafoni filɛ nin ye limanaw les échos welewele ale ye nin fɔ an b'a kun cɛ teliya la ni min ye limanaw o ye musoba min ne ale taar'i da madame Danbele Oulimata Sow ko a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo min ye Mali ye ale kɔni Mali jamana a bɛna fɔ musoba dɔ kɔni tilalen filɛ ala nin ye musow ka jɛrɛjɛkuluba coordination des associations et ONG féminines kafo o ɲɛmɔgɔ de kun don o ɲɛmɔgɔ de don a y'i to ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la limanaw ala y'a ka kalifa minɛ na k'a si to san 60 ani san 3 la kunungo a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra a yɛrɛ furukɛ fɛ yen n'o ye Mumuni Danbele ye douane ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don falajɛkaw fɛ yen nɔ limanaw a kɔni dayɔrɔ laban o bɛnna ɲamakɔrɔ o sɛlɛ don ma min ye musolakan ye madame Danbele Oulimata Sow jɔnni yɛrɛ kun don a bangena juin kalo tile fɔlɔ san 1959 kayikaw fɛ yen limanaw a y'a ka ɲɛnamaya tilancɛ bɛɛ lajɛlen kɛ musow ka hakɛ o de lafasali la indicateur du renouveau ka fɔ la madame Danbele Oulimata Sow a ye musow ka jɛrɛjɛkulu caman de ɲɛmɔgɔyaw kɛ wa diplôme baw i n'a fɔ ingénieur des sciences appliquées o b'a bolo baganmara kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'o sɔrɔ san 1982 limanaw master en décentralisation et ingénierie et développement a y'o sɔrɔ san 2006 Bamako université la
k'a daminɛ novembre kalo san 2019 kana bila bila limanaw jɛkulu min bɛ n'o kama comité directeur de la fédération nationale des collectifs d'organisation féminine du Mali FENACOF ayiwa a b'o o ɲɛmɔgɔya la min nin b'a yira k'a fɔ jɛkulu in n'a fɔ ADIF k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman CVJR min ni o bɛ maa tɔɲɔnw olu ka hakɛw lafasa a tun b'o o fana commissariat la madame Danbele Oulimata sɔ kunungo ko u taara da a dayɔrɔ laban na an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali ala k'o nɔgɔya ye ala ka a jiyɔrɔ bɛn alijinɛ ma a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew la limanaw a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ